Nin ye ɲininkali min kɛ, a ka ja an ba surunya de ko Israɛl bɛ kɛ ka min kɛ Palestine jamana ka silamɛw la, a dogolen tɛ mɔgɔ la. Mɔgɔw dɔw bɛ wuli ka dusu, u bɛ silama jamanaw masakɛw nani, u b'u kafiriya. Bon, nin sugu silamɛw kan ka mun kɛ? An bɛ min fɔ fɔlɔ, min wajibira silamɛw ka, n y'o fɔ siɲɛ caman, tɛ sɛgɛn, an bɛ sagi ka taa Ala de ma. Silamɛw f'u ka sagi ka taa akida ɲuman de ma. Hari bi, sani ka derisu daminɛ, an ye Sheikh Albani a ka wojo dɔ lamɛn. Dɔ y'a ɲininka, ɲininkɛlakɛla ko silamɛw bɛ fara farali min na, o dɔw ye salafu ye, dɔw ye sufiw ye, dɔw ye ale asariyaw ye, dɔw ye rafidaw ye, dɔw ye maturudiyaw ye, ka taa ka taa, ko yala silamɛw ka ɲina nin bɛɛ kɔ, u ka fara ɲɔgɔn kan pour u ka se ka kafiriw kɛlɛ, o ma wusa wa? Sheikh Albani ko, a ko haja suwalu qaribun ajibu. A ko ni su ɲininkali, a ko kabako don, a kabakolen don. A ko nin tigi n'anw ɲɔgɔnnaw, k'a ka kuma surunya, a ko Ala ka kuma dogolen tɛ aw la, ou bien aw tɛ Ala ka kuma dɔn wa? Masa min ka bon, fa'lamu annahu la ilaha ha mu illallah. A ko Ala ko a k'a dɔn ko bato fɛn si tɛ min ka bato tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ. Bon, a ko min ye kalimatul haq, la ilaha illallah kuma, ni mɔgɔ minnu ma se ka bɛn o la, ko min yɛrɛ bɛ Ala kan, Ala yɛrɛ jate, aw ma bɛn o la fɔlɔ, aw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ taa jɔn kɛlɛ? A ko Ala yɛrɛ, a ma bɛn Ala yɛrɛ la fɔlɔ, aw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ taa mun kɛ? Ala fana ko kuranɛ kɔnɔ, fa in tanajatu fi shay faruddu ila Allahi wa rasuli. Ala ko n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, a ye taa kuranɛ ni sunna de ma. Ala ko kuranɛ kɔnɔ, man yushaqiqi rasula min bani ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. A ko Ala de ma ninnu fɔ kuranɛ kɔnɔ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ɛwa ciden sɔsɔ kanda bangalen kɔfɛ, i ye muminu farala ɲɔgɔn kan ka min kɛ sira ye, e y'o tana bato, i ye i yɛrɛ to min bolo, n b'i to o bolo, mɛ lagara n b'i bila jahanama kɔnɔ. Donc a ko ni ɲininkalibaga, mɔgɔ minnu bɛ nin ko sugu ɲininka ko silamɛw ka se ka fara ɲɔgɔn kan, an ka ɲina aliwala walibaraw, an ka ɲinɛ o kɔ, an ka fara ɲɔgɔn kan pour an ka se ka kafiru kɛlɛ, a ko nin tigi b'a kɛ ale ka hakilina, a b'a kɛ ka min fɔ, an ka sariya to yen, an ka diina to yen, an ka kafiru kɛlɛ, an nu'attila sariya, an ka sariya to yen, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka sariya to yen ka fara ɲɔgɔn kan pour an ka se ka kafiru kɛlɛ. O kɛlɛ bɛ taa, o kɛlɛ tɛ taa yɔrɔ la. O n balimaw, bɛ min fɔ, ni silamɛw b'a fɛ u ka fanga sɔrɔ, ni silamɛw b'a fɛ dɔgɔyama ka bɔ u la, ni silamɛw b'a fɛ u ka silamɛ jamanaw sɔrɔ, alikitaabu kitaabu, a sunna a sunna, a salafu a salafu, u ka Ala ka kitabu mina, u ka ciden ka sunna mina, u ka salafu ka taabolo mina, nin dɔrɔn de bɛ silamɛw bɔ nɔgɔ la. Ni silamɛw ye nin kɛ de, n'u farala ɲɔgɔn kan, n'u donna kɛlɛ kɛlɛ la, Ala b'u dɛmɛ. Hunɛni don, a fililen bɛ mɔgɔ la, o yawma hunɛni iji ajabatukum kasiratukum. N ko Hunɛni don ka ewa muminu tun bɛ 12,000 de la, 12,000 muminu ka jama. Mɛ tuma mun kabara u yɛrɛ la, u ɲagara u yɛrɛ la, a kɛra cogo di? Kafiru seerew ma f'u bolila. Ala de sagira ka fanga sagi ka t'u ma ko silaman de ka ca dɛ, wagati b'o de b'u da la dɛ. Hali jamana in kɔnɔ, an silama de ka ca dɛ, 195 de, an silamaw de y'o ye. Caya in de y'a ye wa? Aw bɛ kaba min yɛrɛ la aw yɛrɛ la, A b'a kɛ ka kaba ka caya n'a ka jama min yɛrɛ la, o yɛrɛ de b'a kɛ yɛrɛ k'aw dɔgɔya dugukolo kan yɛrɛ. O yɛrɛ de bɛ halaki lase aw ma. O sɛbɛw ka limaniya bɛ anw ɲɛ, u ka ala ɲɛsiranya bɛ anw ɲɛ, u ni ala ka ciden yɛrɛ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Tuma min kabaraw ka jama la, u ɲagaraw yɛrɛ la, ala ye leçon d'i ma ye, leçon dir'u ma ye. Aw de bɛ to ka kabaw yɛrɛ la yan. Silamɛw de ka ca dɛ, anw de ye 195 ye dɛ, nin bɛ ka na dɛ, nin bɛ fɔ na. Aw bɛ kaba yɛrɛ, aw b'a kɛ ka ɲagaw aw ka jama minɛ ka kabaw yɛrɛ la, o yɛrɛ de b'a kɛ k'aw halaki. An bɛ min fɔ diɲɛ silamɛ tɔ bɛɛ fana o ye dɛ, min bɛ silamɛw miiri minɛ duɲa kɔnɔ ko an ka ca dɛ, an ka ca, an ka ca. N'anw ɲagara aw yɛrɛ la, anw ɲagara ka ca yɛrɛ la dɔrɔn, a kana n'a ma sagi ka taa kuranɛ de ma, n'a ma sagi ka taa sunna de ma, la faamu sarafu sale. A ka jama min filɛ nin ye yɛrɛ, a tɛna ni foyi ye aw ka ni tɔɔrɔ tɛ. A bɛ waso min na ni jama in ye, a tɛna ni foyi ye aw ka ni tɔɔrɔ tɛ. Badiri don, muminu tun ye 313 de ye, kafiru bɛ 1000 ɲɔgɔnna ma, u n'u ka labɛn an'u ka kɛlɛminɛn dafalen. Mais ala ɲɛsiranya min tun bɛ muminu bolo a don, a kɛra cogo di? Ala m'u dɛmɛ. Kandaki don, kafiru tun ye 10,000 de ye, muminu bɛ 3000 ɲɔgɔn na, foyi t'u bolo. U ka se kɛra de dɔrɔn foncé dingɛ se. An ko se ko don an ni kafiru cɛ, kana don an kan ka dugu kɔnɔ. U se kɛra o de. Mais mun kɛra yen? Kafiru 10,000, u n'u ka labɛn ni ka kɛlɛminɛ dafalen de nana. Mais mun fɔra? Wa kafa Allahu lil-mu'minina qitala. O don ala yɛrɛ ye muminu bɔ kɛlɛ la, a ye muminu wasa k'u bɔ kɛlɛ la. Ala ye fiɲɛ ni malikaw de bila kafiruw la. Donc an bɛ min fɔ silamɛw ye, a ye sagi ka taa ka diinɛ de ma, a ye sagi ka taa kuranɛ de ma, a ye sagi ka taa sunna la faamu sarafu sale. Ka silamɛw yɛrɛ to nin cogo la, aw ma bɛn ala yɛrɛ ka ko la yɛrɛ fɔlɔ. Dɔw ko ala bɛ larisi sanfɛ, dɔw ko ko ala bɛ fan bɛɛ, dɔw ko ale sigilen ala b'ale yɛrɛ la. Aw ma bɛn ala yɛrɛ la fɔlɔ. Dɔw ko ala kelen pewu ka bato, dɔw ko ayi, ka segu to a ka doloki kɔnɔ, sujudi bɛ se ka bin o fana ye ka fara ala kan. Su bɛ a ka kaburu kɔnɔ, sujudi bɛ se ka kɛ o fana ye komi sujudi bɛ kɛ ala ye cogo min. E ko ala kelen pe ka bato, nin ko ayi, ale ka segu bɛ se ka fara kan, ale ka kaburutigi bɛ se ka fara kan. Aw ma bɛn ala ko yɛrɛ la fɔlɔ, aw ma bɛn ala kelen pewu bato la fɔlɔ. Aw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ jama ye ko a bɛ taa mun kɛ? N'i y'a ye kafiru y'u ɲɛsin aw ma, kafiru bɛ diinɛ hakika dɔn, diinɛ tiɲɛ n'a hakika ni kafiru y'a dɔn, o sabatilen bɛ silamɛw bolo, abada u tɛ silamɛw kɛlɛ, u b'u yɛrɛ de ɲini. Mais u b'a dɔn silamɛw t'u ka diinɛ kan, u ta hakika kan de. Donc an bɛ min fɔ gorobali la fɔlɔ, ɛwa Palestine ko la, ani ɛwa dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan ka bɔ Israël la, a man d'an ye dɛ, a b'an tɔɔrɔ dɛ. Mais fura fɔlɔ ye, an bɛ segin ka taa kuranɛ ni sunna de ma. Ala faamu salafu salih, silamɛw yɛrɛ ka bɛn akida la fɔlɔ, an bɛɛ ka bɛn a la fɔlɔ ko ala kelen pewu de ye dali kɛ, an bɛɛ ka bɛn a la fɔlɔ ko ala kelen pewu de ka bato tiɲɛ, a bɛ nkalon, an bɛɛ ka bɛn a la fɔlɔ ko ala ye tɔgɔ minnu ni mankutu minnu sabata yɛrɛ la, an k'u sabata la komi a yɛrɛ y'o fɔ cogo min, an ka bɛn ninnu na fɔlɔ. Aw ma bɛn ala yɛrɛ la fɔlɔ, ala min b'an dɛmɛ, aw ma bɛn u ka ko yɛrɛ la fɔlɔ, an bɛ taa mun? An bɛ taa mun kɛ? Fo an ka bɛn nin yɔrɔ de la fɔlɔ. O kɔfɛ an bɛ min fɔ, an ta ye duwawu de. Silamɛ kelen kelen, i ka sujuduw la, i ka nafilaw la, i ka sufɛ nafila la, i seko ye duwawu min ye k'a kɛ balima silamɛ mun, an balima silamɛw ni tɔɔrɔ b'u kan, dɔgɔyama b'u kan, fagali b'u kan, an ta ye duwawu min ye an k'o kɛ. Mɔgɔ kelen kelen ta ye duwawu min ye k'o kɛ. Mɔgɔ min bɛ yɔrɔ min, ni ko wa silamɛ minnu tɔɔrɔ b'u kan ten, dɔgɔn b'u kan ten, dɛmɛ cogo de bɛ ne bolo nafolo ko ni minɛnw ni fɛnw na, n bɛ se k'u dɛmɛ n'a ye. Ni n tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la, n ka jamana tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la, ou bien n ka jamana ye ordre di, n bɛ se ka dɛmɛ min lata, n ka lata, i k'o lata. A k'u dɛmɛ n'a ka nafolow ye, donc a ka duwawu k'u ye. Mais min ye a faama naani a n'a ayiwa faama kafiriya, o yɛrɛ ye kawariju baara dɔ ye fɔlɔ, o yɛrɛ ye fɔlɔ akida dɔ bilalen ye fɔlɔ, akida min ni sɛbɛw ma ɲɔgɔn sɔsɔ la. Ni faama kafiriya ma sabata la, komi ciden ye dalilaw fɔ cogo min, kafiriya ma sabata la, kafiriya jɛlen, kafiriya min ni dogo t'a la, sɔsɔli t'a la, dalila b'aw bolo Kuranna ni sunna o ma sabati faama min na, ni e k'o ma kafiri, e yɛrɛ ye sɛbɛnw taabinaw taabi taabinaw, e yɛrɛ y'u ka dusukunnasiri n'u ka akida bila y'a yɛrɛ fɔlɔ. I ye diinɛ dɔ bila y'a yɛrɛ fɔlɔ, i ye akida bila fɔlɔ, i ye bato dɔ bila fɔlɔ, i ye ala bato dɔ to yɛrɛ fɔlɔ. E bɛ taa min o la, e bɛ jɔn kɛlɛ o la n'i bɛ gaɲɛ, e y'i ka akida dɔ yɛrɛ bila, i y'i ka diinɛ dɔ yɛrɛ bila fɔlɔ. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam hadisa la, a ko satakunu ba'di asaratan wa umur tunkirunaha. A ko hadisa la ko sɛbɛw ma, a ko masakɛw bɛna ne kɔfɛ, olu bɛ jama nafolo, furuba nafolo, u b'a kɛ u ta ye, ani u bɛ kow dɔ kɛ a bɛ ko minnu kɔ. Sɛbɛw ko fama ja taamuruna. Awa, o ko ciden, o wagati ni o kɛra sa, e y'an yamaruya an ka mun kɛ? Awa, a ko faamaw ka hakɛ min bɛ aw kan, wa addu allazi alaykum min huquqihim wa ashalu llaha haqqakum, aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ciden ko ni o wagati kɛra, faama minnu ka hakɛ min bɛ aw kan, aw ka faama ninnu ka hakɛ d'u ma, aw ka hakɛ min bɛ olu kan n'u m'a di, a ka taa ɲini Ala fɛ. A ko a y'u nani minbari de kan, a ko a ye taa sigi réseaux sociaux da k'u nani yan. A hadisa wɛrɛ la, tasatalqawna ba'di asaratan fasbiru hatta talquni ala hawdi. Hadisa dɔ la, ciden ko a ko ne taalen kɔfɛ, ani faamaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, u bɛ jama nafolo, huruba nafolo bɛɛ k'u ta ye ka sigi. Ayiwa, a ye sabali dɛ, a ye sabali, a ka to u kɔ. Kalo kelen wagati fɔra, kalo kelen yan, fasbiru shahara, fasbiru sana, fasbiru sanataini, fasbiru asaratu sinina, o fɔra hatta talquni ala hawdi. Faamaw bɛna n kɔfɛ, u bɛ jama nafolo k'u ta ye. Ciden ko a ye sabali, a m'a fɔ a ye sabali kalo kelen, a m'a fɔ a ye sabali san kelen, a m'a fɔ a ye sabali san 10, a ko a ye sabali fo lahara ka ti n kunbɛn ka k'o ji la ye. Dan b'o sabali la, c'est trop, c'est trop. E yɛrɛ de ye c'est trop ye minɛ minbariw kan, e yɛrɛ de ye c'est trop ye minɛ. I ka ciden ko ma i ka sabali de fɔ lahara de, f'a k'i kunbɛn ka hawdi la. Hadisa wɛrɛ la, dɔw nana ciden ɲininka sallallahu alaihi wasallam. Hadisa in Wa'il ibn Hujr o de ye hadisa in, Aba Salamata Ju'fi. Wa'il ibn Hujr ye hadisa in mafula. Aba Salamata Ju'fi a nana ciden ma, bon, a ko ciden ma, a ko ni anw ni masakɛw bɛnna wagati la, masakɛ minnu olu b'u ka hakɛ minɛ anw na, u b'aw an bali an ka hakɛ la, an ka mun kɛ? Ɲininkali ma diya ciden ye, a y'a ko d'a ma, a ma sɔn. A sɛgɛrɛ siɲɛ filanan ye ciden ɲininka, ni anw ni masakɛw bɛnna, olu b'u u ka hakɛ minɛ anw na, u bɛ anw bali an ka hakɛ la, an ka mun kɛ? Ciden y'a ko d'a ma. Siɲɛ filanan ou bien siɲɛ sabanan, ale As'as bin Qais o ye cɛ in sama pour ciden kana dimi a ka ɲininkali kɔrɔ n'a bɛ taa kuma fɔ kuma min man ɲi, a ye cɛ sama. O kɔfɛ ciden ko a ko wa addu allazi lahumu alaykum ha hadise ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko faamaw ka hakɛ min bɛ aw kan, aw ye u ka hakɛ d'u ma, aw ye u ka hakɛ d'u ma. N'olu y'aw kumantiya aw ka hakɛ la, aw y'u olu ta d'i ma. Fa innama alayhim ma humilu wa alaykum ma humiltum, aw k'u ka hakɛ d'u ma. Bon, n'u olu ye aw ka hakɛ, olu y'aw bala ka hakɛ la, a ka sabali, a ka sabali, a ka to u kɔ. Ala ye min bila faamaw kan pour aw ka hakɛ la, o ɲininkali bɛ faamaw kan. Ala ye min bila anw fana kan faamaw ka hakɛ wa kɔnɔna na, faamaw ye o fana b'aw fana kan dɛ. O ye mun ye? Ka faamaw lamɛn, ka tugu kɔ, a kana bɔ o kɔ, a kan'u kɛlɛ. Fa innama alayhim ma humilu wa alaykum ma humiltum. Nin bɛɛ sika ciden y'a fɔ mɔgɔ ye a y'u nani a y'u kafiri a ye b'u kɔ a ye marasiw kɛ ciden ye nin fɔ o de y'a to mɔgɔ kelen kelen an ye ni hadisa saba min fɔ mɔgɔ kelen kelen taa i dusukun lajɛ ni hadisa saba la fɔlɔ hadisa kɛmɛ ni kɔ de nana faama ko la ayiwa dɔw n'u kanto anw ma faamu minɛ ayiwa ni hadisaw nana faama minnu ka kibaruya la anw ka faamaw tɛ u n'an ka wagati ka faamaw tɛ kelen ye ciden ka hadisa kɛmɛ ni kɔ a ma faama bɔ faama la yala ciden ni ciden t'a dɔn ko an ka faamaw bɛna a m'u ka jama nafolo dun fɔ a m'a fɔ la k'u tɛ mɔgɔw ka hakɛ d'u ma o bɛɛ ma fɔ hali n'an y'a fɔ ko ciden tɛ nin faamaw dɔn ale tɛ nin faamaw dɔn est ce que istisinaw nana ni ciden ko a nin ko a ye to faamaw kɔ a ye sabali faamaw kɔrɔ diɲɛ laban faamaw dɔ bɛ na olu tɛ dɛ o fɔra e de bɛ istisinaw kɛ ciden ka hadisaw la ka faama dɔ don ka faama dɔ bɔ k'a sɔrɔ delila t'i bolo e bɛ taa o lakali ala ye cogo di yɔmali kama don k'a sɔrɔ hadisa jɛlen dɔ nana u ye fata ka hadisa n b'a fɛ k'a kɛ hari kutuba ye n delila k'a kɛ kutuba ye ciden ko yakunu badi a'immatu yahduna bighayri hudaya wa yatasannuna bighayri sunnati wa sayaqumu fihi rijalu qulubuhum qulubu sayatin fi jismani ins qala qultu ya rasul allah kayfa asna'u in adraktu dhalika qala tasma'u wa tuti'u lil amir wa in duriba jahruka wa ughija maluka fa asmai wati fi muslimu kuma jɛlen do ka nin bɔ kuma faranfasilen do ka nin bɔ ko nin faamaw tɛ ciden ko a ko faamaw bɛna ɲɛmaw bɛna ne kɔfɛ faamaw bɛna ne kɔfɛ u bɛ kanda ni siraw dɔ ye n ka kanda siraw tɛ kuma bɛ nin bɔ kanda siraw dɔ bɛ taa siraw dɔ bɛ yen n ka taa siraw tɛ u bɛ sunnaw dɔ ta u tɛ sunna ni n ka sunnaw ye maana ne ka sunna u t'o kan ne ka sira u t'o kan ne ka taabolo u t'o kan awa o faamaw mɔgɔw b'u la mɔgɔ minnu ni sɛtanɛ dusukun de b'u la hadamaden farikolo kɔnɔ o faama sugu mɔgɔw dɔw b'o faama sugu la sɛtanɛ dusukun de b'u kɔnɔ hadamaden farikolo la kuma bɛ jɛlen don ka nin bɔ hari behuje fata ko a ma a ko ale ko ciden ahan n k'a kɛ cogo di ni nin wagatiw n'a ɲɔgɔnna ye ne sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n k'a kɛ cogo di ciden ko u na nin minbari kan bɔ u kɔ marasi kɛ manifeste kɛ yan ciden ye nin fɔ taa sigi réseaux sociaux kan a ye nin fɔ a ko tasma'u wa tuti'u lil amir a ko hari ni nin kɛra huje fata n'a y'i sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ayiwa lamɛnli kɛ batoli kɛ ɲɛma lamɛn i ka bato wa in duriba jaharuka wa ukhija maluka hadisa na cogo wa in daraba jaharuka wa ukhija maluka hari n'a y'i gosi kɔ de la i yɛrɛ halala nafolo aw ma wuli nɔfɛ k'o ye jamana nafolo de dun ciden ko hari n'a y'i gosi faama y'i gosi kɔ la k'i yɛrɛ ka halala nafolo minɛ i la a ko kana bɔ a kɔ dɛ tugu a kɔ a lamɛn i ka tugu a kɔ a lamɛn i ka tugu a kɔ kuma jɛlen don ka nin bɔ ɛ ni e y'an ka faamaw bɔ nin na sisan i bɛ t'u dɔn yɔrɔ jumɛn an bɛ ala deli silamɛw yɛrɛ ka faamu d'u ma hali bi dɔw bɛ taa n b'a mɛn audio dɔw la ko ɛwa u ye dialogue min kɛ ko u ma silamɛya ko kelen fo ka dilo silamɛya la ko fana k'u ko ayiwa fɛn o fɛn ye alimamiw ye ani dugutigiw dɛ ani ɛwa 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 kabila ɲɛmaw ani société civile k'u k'u da bɔ politiki la ko u ko fana dɛ ko olu ni alimamiw u ka dɛrɛsɛw n'u ka kutubaw k'u bɛ contrôler ko u ko fana ko k'u u bɛ ɛwa silamatɔn bɛ ci a bɛ taa sigi ka nin fɔ k'a fɔ fɔ cogo de la pour ka mɔgɔ hadamadenw dimi faamaw kɔrɔ k'u dusukun wuli faamaw kama e ka wariju nin fɔra e ɲana e ye mun fɔ ye e tun tɛ faamaw kɔrɔ yan e ye mun fɔ ye n'u u ye da tugu ni aw da la e a tɛ kuma min fɔ a bɛ taa bɔ kɛnɛ kan ka taa sigi réseaux sociaux la ka taa kuma pour ka fitina wuli jamana kɔnɔ ka mɔgɔw dusukun furuku furuku k'u lasu k'u bila faamaw la u bɛ taa siga nin kuma sugu kan ka to k'u majamu ka to ka kumaw dilo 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 la u b'a bɛɛ jitoya fɔ u b'a fɛ ka mɔgɔw lamuruti mais u t'a fɛ ka kɛ kɛnɛ kan u b'a bɛɛ jito jito fɔ ten ka taa hakili de tɛ mɔgɔw la ko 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 olu da bɔ politiki la dɔw b'a fɔ dɛ ko politiki de diinɛ ye politiki de dɛ fo dɔw bɛ taa fɔ ko ciden yɛrɛ ye politiki kɛ ɛ ko siyasatu saraya bɛ siyasatu saraya o de ni diinɛ bɛ taa Sɛkul Islam Ibn Taymiya kitabu dila o kan Ibn Usaymin ye taaliku k'a kan siyasatu saraya ɛ ani ni maracogo min bɛ yen ewa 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 ni maracogo min bɛ siyasatu xayiri saraya o ye kelen ye hari ni ninnu mɔgɔw ta est ce que dɔnnikɛbaga ka ewa kuma bɛ se ka bɔ jamana la n'i bɛ jamana min kɔnɔ est ce que ka kuma bɛ se ka bɔ jamana ko la mais aw bɛ minbari kan ni aw bɛ politiki kɔnɔ cogo min dɛ u k'a ko a da bɔla o cogo de la mais sinon hari sisan an ka faamu ni dɔnnikɛbaga minnu jamana ka silama karamɔgɔw a n'a dɔnnikɛbagaw est ce que aw delila ka groupe ko aw b'a fɛ ka taa faama ye ka kuma dɔ fɔ ka ni kɔnɔnajɛ dɔ kan n'a y'aw gɛn mais a bɛ min ka minbariw kan ko a ka politiki a k'o de to yen ɛ jamana ka gundow aw bɛ t'o fɔ minbariw de kan faama ka mara n'a ka gundo aw bɛ t'o fɔ derisiw de la aw bɛ t'o fɔ réseaux sociaux de la a ka da ka bɔ a la fo a da ahli sunna jama ka karamɔgɔbaw ma sɔn ni ma yɛrɛ n ko Sheikh Albani ko a ko a y'an ma bɔ politiki la ko o de y'aw o de bɛ tɔ abtaidun ani siyasatin huwa abqa wa huwa khayru Sheikh Albani ye nin fɔ a ko a y'an ma bɔ a ko dawakɛlaw welelikɛlaw a ko a y'an ma bɔ politiki la o de bɛ tɔ o de ka ɲi aw ma Sheikh Ibn Usaymin ko a ko population man k'u da don politiki la faamaw ka mara cogo la a ko sika Abubakari ka tile la Umaru ka tile la yesika u ka mara mara cogo ni ka kow tun bɛ lafa de kan ni bɛɛ b'u da don a la a ko bɛɛ tɛ da tun tɛ u ka marali cogo la ni ko min b'u bolo n'u yɛrɛ ye mɔgɔ minnu wele k'aw musawara k'a ko hakilina ɲini mais yesika u ka marali ni ka ewa kow tun bɛ lafa de kan ni bɛɛ da b'a kɔnɔ cɛ ni muso ko an bɛ aw bɛ cogo min o tɛ o an bɛ min fɔ silamɛw de ye fo a yɛrɛ de ka sabali a ka sɔn a ka hadisaw ma fo a ka sɔn kuranna ma fo a ka sɔn hadisaw ma a ka sage ka taa hadisaw de ma sinon ni a bɛ nin lahala ni min na ninnu tɛ jamana suma u tɛ jamana d'aw ma koyi u tɛ silamɛya kunkɔrɔta u tɛ silamɛya jɔ silamɛw bɛ yɛrɛ bɛ nin cogo min na la karamɔgɔw yɛrɛ bɛ nin cogo min na ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ diinɛ kalama i bɛ ayaw kalama i bɛ hadisaw kalama i b'a fɔ fitina fitina ni balawu balawu yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ karamɔgɔw de don a fitina n'a ka balawu bɛɛ parce que u t'u ka jɔyɔrɔ la aw kan ka dawa min kɛ ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi min ma a kan ka mɔgɔw wele ka taa sunna min ma ala fahamu salafu sali aw bɔra o kadiri kɔnɔ pewu o tɛ fɔ minbariw kan o tɛ fɔ a ka deresiw kɔnɔ bɛɛ ye a kɛ de sisan dɔrɔn i bɛ journaliste dɔ k'i teri ye kibaru ye mun bɛ jamana kɔnɔ dɔrɔn a b'u bɛɛ f'u ye i bɛ yɛlɛ minbari kan k'o b'o fɔ a y'a da bɔ politiki la a y'a da bɔ a la faama kuma tɛ nin ye koyi aw ɲɛna faamaw fana bɛ sigi ten de k'u bɛ diɲɛ mara dɔrɔn de kɛ u tɛ diinɛ fana ɲɛɲini nin internet kan diinɛ tiɲɛ bɛ angilɛ la a bɛ faransɛ la a bɛ sinawa la a bɛ arabu la n ko arabu karannaw fana b'o fana la o angilɛ karannaw b'o la faransɛ kan aw ɲɛna olu fana bɛ sigi ten yan faamaw dɔw bɛ yen u bɛ diinɛ ɲɛdɔn ka tɛmɛ alimami to kan an bɛ min fɔ a bɛ sigi a bɛ segin ka taa ka kuranɛ de ma koyi a bɛ laban o de la n'a ma da minɛ a la a bɛ laban o de la jamana kɔnɔ yan a bɛ segin ka taa ka kuranɛ de ma a ye segin ka taa ka hadisaw ma ala salafu salih ala fahamu salafu salih donc o dɔrɔn de b'aw kisi mais a bɛ ni faama nani ni faama bɔrɔtɔ ni faama kafiriya min na nin bɛ kawariju baara ala kan kisi ala kan tanga ala ka silamɛw kisi u ka tɔɔrɔ ma ala ka silamɛw diinɛ faamu di u yɛrɛ ma k'u segin ka taa kuranɛ ma la fahamu salafu salih ah subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.